Fidèles téléspectateurs de Chérif la télévision, partout où vous nous regardez, bonsoir à toutes et à tous. J'espère que vous nous regardez depuis vos positions respectives. Alors, vous le savez, cette émission, elle est uniquement, en tout cas, consacrée à la couche juvénile du Mali et d'ailleurs également, puisque même si vous êtes à l'extérieur de Bamako ou du Mali, on vous considère comme un fils du Mali. Donc, vous avez bien fait le choix de capter Chérif la télévision. L'émission, ça s'appelle Jeunesse et Développement. Donc, on va débattre d'un sujet très important pour notre pays. Alors, pour en débattre, nous avons trois sur ce plateau. Ils vont essayer de s'expliquer sur ce plateau. On va permettre également à d'autres de mieux s'exprimer en langue vernaculaire, puisque c'est un petit peu difficile pour certains sur ce plateau. Voilà, nous sommes sur Chérif la TV là. En bas fou dante foli mina kafo amena ndatu babu mina odi kafo malien 2 minutes sigiro be jamana ko kan kenya la France jamana kan amse kafo ulu joy jumei malika yiriwa konnana ni ala sona mamina andatu odi la mi batu ulu ni amu fana be kan la jab se kafo mal chaman soro anga babu kan tugu mina masabadu mafolo oui monsieur Dabatakuba ni ali président de l'association Solidarité humaine en France et promoteur également du cabinet Sabala Service. Salam alaikum, monsieur Ba. Alaikum salam. Alors, ma flana allé maître Mahamoud Sidibé, avocat au barreau de Paris, Bobigny, donc en même temps enseignant, donc ancien enseignant, c'est ça, chercheur. Donc, il va essayer de nous donner d'amples informations sur ces volets. Merci beaucoup, maître. Merci. Salam alaikum. Alors, ma sabanani malabawi, Abdoulaye Traoré, journaliste, reporter d'image, Reflet Diaspora TV à Paris. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Merci beaucoup, merci à tous les trois d'accepter notre invitation. On est là, son amara, photographe Babou, allez, Kelempedi, Malien de Minou, Sigorobe, Francis, Jamanakan. Yala, Amseka, Djigia Kafo, Una Fab Sigake, Jume, Kanyesi, Mali, Yiri Walima, Yala, son amara, Domaine Chamambe, Noïva Kafo, Mali, Diaspora, ou Joroka, Boadjala, Kafo, Yina, Forum, Boraka, Kakesi, Mali, Diaspora, Francis, ou Joroka, Bukosove, Mali, Walla, et Amenandatu, Ulila, et puis Jamko. Fana kono an wula kase wa diaspora min fana be no we la jere bake mi sen fe we commission do bla sen kase sim konnana mi ni obena jatemine ke malien de mi sigiro be jamana kokan mi batu uka wari tile kana jamana kono abse ka una fa ka jamana na fatu na ala so amna datu fana la o jawbe jira awla 600 amena nani ko fo yodi monsieur Dabatakuba Kafoku et bismillah tuguni niti chien folé kananga plateau kan. J'espère que bachite français là. Merci foutu là. Très bien. Français ka bela jele baufo. Diaspora mo bela jele baufo. Malien fait feskero bembe ko fe jamano mandamba fu mali malien établi à l'extérieur be baufo. C'est ça. Ka wala nyumando. Très bien. Puis anga foli fene be malien bela jele. Ka anga Chérif la TV nyamo bela jele fo. Ka anga la mo fo ka jamana nyamo fo no autorité wi. Inchallah. Ka foli bela bla o bela jele na. D'accord. Voilà. Merci. Babou, je crois que c'est intéressant. Tout à fait, c'est Babou Kani, sujet Kani Kosobe, ani en actualité d'État. Très bien. Parce qu'en diaspora malien nous c'est grand ben ko fediano mais précisément en France. Donc on a un hakna d'État. Et puis en reka souci dodo et puis en hakna nangania dodo pour que kaira en be France bi mais en be ka la ni Mali parce que c'est grand généraux mais be ka ni be la c'est casser fasuma. Donc il faut tout ngai wakati ni tare bara ke mela nyini me ikase ka sigiso ikana ni fendo ikase ka fendo keso donc o sigiso no kana ni fami o jebla bara on no hakli jakabo do lola pour que nan tarana na amena se ka mon soroso c'est ça donc sigiso be la ben chugodi parce que aketo ko ma kani na ikase ka bara buluda ikase ka buluka do fendo la ikase ka siki fasola ka fendo ke fasui ka se ka façon fenêtre de mestra doka. Exactement. Donc je pense que la nuit oublie. Voilà, donc moi je pense que Babou quand même. Merci ika dakunya fo ya mala so na klaka sigima mafla na photo ni na odi Abdoulaye Traoré ale fana kuna funjilai na bimina sigro France jamana kan ni alebe barake rom na odi Reflet Diaspora TV ko ambon marqué ka foku iki bismillah na plateau kan jeunesse et développement bachité français ka j'espère.
Et Mbalamanke Baya photo mina bashi fouete non. Très bien. Et Mbala fo ka ala barkada. Donc ambe anga fabala ani wakati konna la no e Bamako e. Comme abela jele ma kalama na forum fana hogumu konna la. Donc amba fongo alhamdulillah bashi fouete no folo. C'est ça. Voilà. Très bien. On faut dire sera kambaro ka fo ni babu nyabo na faksobe. C'est possible parce que niya jatemine e babu yawe ka kumi fo shifina ka olu joro jamana nyeta kala. Exactement. Koni oye ko belebele bade anafa be sama parce que bi imanata dien fo dien dugu be de bi hakili to ka shifina ka la. Donc no e jeunesse. Exactement. Donc olu marala nulu hakila nyama soro nulu deme soro oye jamana yere tali nyefe quoi. Donc ikera kuna foni de la fin bali kono bali kokan e kuna foni di babu fin be jeunesse concernée no be shifina kan concerné donc o yambe moy ambe ka ko yambe kanga ensindo ko la. Très bien. Merci beaucoup. Ma sabanani malada fotokomna uri maître Mahamoudou Sidibi ni ali avocat et en même temps enseignant fondation à Sigrobe France jamana kan. Je crois que avec France jamana ka be sans bien ne bobi ni ala sonama la soroku bamanaka wati dola abasege. Mais en Dija, voilà, ça c'est que dans le photo de maître Kouli Bashi Gontila, Bashi une femme Francisca ou Francisca ou très bien. Le fait qu'à Cheni remercier, qui est remercié parce que quand on le dit pour que on a comme diaspora quand vraiment à Djarani, c'est ça. Voilà Djarani parce qu'en ben on fait forum international de la diaspora là. C'est ça. Donc Amana quand Aklimon dit au forum et bi caméra ka explication di manion chérif la TV quand vraiment à Djarani. OK. Très bien. Adjara ya famayi ta soro an wuli an wuli jabi a fotokola je crois que ambe be an a fotokola ambe a forum hukum konna ni obeke sanwo sanya a chef la nay am ministère mo fo ko sobe ka klaka au conseil de mali mo amul funa fo ka nyama ni oye abib silai a joro ka boko sobe mali ka yo baro mali ka lanyini akasega sabati ni sigireme jamana ko kan amba fo aka timina jara ko sobe a fotokola forum konna na ko commission no sigira mimena ke sawi ka fo malien minu sigire me jamana ko kay bay ka fo kunu ma chama kume ejiti doni ni o yeriti sensi ka fo kunu na fulu black na jamana ka yala abe do danyma fe wol mati do danyma fe commission ko ni sigira o de bena baraku ka mimba to ka tamakia bueno ka fo ni ala so ni wani sira no abe do danyma fe o commission an sira kenekan an ni so akunflola angul laje fɛn min se ka nafa don jamana kɔnɔ cogo min commission ya baara bɛ na ni ala sɔnna ma an bɛ an sigi ka commission in lajɛ san kelen an ka laɲini ye fɛn min ye bolo n'u sera ka kɛ ka ɲɛ ka baara bɛ kɔntine dans le cas contraire an bɛ se ka commission sigi ka commission wɛrɛ bila sen kan mun hali bi an ka laɲini ye mun ye pour que an ka tun wɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na u ka baara bɛ ka commission dɔ bɛ chambre de commerce la Maju Sempara a ka mandat filanan in kɔnɔna la mandat kura dila a ma a y'a yira k'a fɔ faut que chambre de commerce kɔnɔna la an ka baara kɛ baara min b'a to chambre de commerce a bɛ ɲɛda kura yira o ɲɛda kura yirani de la nin commission in sigira sen kan bon an b'a dɔn maliyɛn an bɛ tagama maliyɛn bɛ taa kɔfɛ an bɛ taa jamana caman na bon maliyɛnw sigilen bɛ yen nɔ u bɛ wariw bila ka na fɔlɔ wari ninnu n'u nana u bɛ dun de u bɛ dun ka sababuya kɛ ɲɛbila baara minnu kan ka kɛ olu ma kɛ o ye mun ye fo que a ka dɔn yɔrɔ min na n'i ye sigida min ta o sigida la mun bɛ yen nɔ mun bɛ se ka kɛ yen nɔ ka ɲɛ mun baara ɲuman bɛ se ka kɛ n'o kɛra o baarada ka sigi o sigida la yaasa denmisɛnninw kana bɔ tuma bɛɛ ka t'u yɛrɛ bila sahara ou bien kɔgɔji kan
o de kosɔn nin commission in sigira u bɛ ka contacte ta ni maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ pour que u bɛ wariw minnu bila ka na wari ninnu kana taa ten nɔ fu tuguni wari ninnu ka don baaradaw la baarada minnu bɛ kɛ sababu ye ka baara di dugudenw ma en même temps a bɛ se ka dɔ fara a yɛrɛ kan cogoya min na bon o de hukumu kɔnɔna la chambre de commerce ye commission in sigi alhamdulilah min bilala ɲɛfɛ sal a b'a ka domaine dɔn a b'a dɔn ani a ye mɔgɔ minnu fana fara kan alhamdulilah mɔgɔw don minnu bɛ nin domaine dɔn kosɛbɛ bon komi sal yɛrɛ y'a fɔ u bɛna lajɛ ka commission in ka a dayɛlɛ dɔɔni ka mɔgɔ wɛrɛw far'u kan min b'a to baara in bɛ sabati nin bɛ kɛ bɔda ye an ka jamana ma tuma bɛɛ an ni tunkarankew bɛ kuma la anw yɛrɛ ni tunkaranke dɔw bɛ ɲɔgɔn dɔw bɛ États-Unis u b'a yira k'a fɔ an ka baara Mali min nafa ka bon Mali kan ni fɛn bɛɛ ye min ka boli sanu ni pétrole ye o ye an ka ba don an ka cikɛ ani an ka bagan maraw la ani an ka mɔni na bon ka ca Ala fɛ nin ye o baara daminɛ de ye wariba ninnu tiɲɛna ka kɔrɔ an tɛna segin o kan mais banques ni assurance ni opérateurs économiques baw bɛɛ bɛna jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa baara bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ se ka baara sɔrɔ u sigiyɔrɔ la en même temps k'a nafa bɔ. N bɛ kuma n ka président tɔgɔ la min ye Abu Sula ye Abu Sula yɛrɛ y'a fɔ ko tunkarankew an bi an ka jamana minnu na an taalen tunga na an ye baara kɛ ka nafolo sɔrɔ ka olu jamana k'u ka yiriwa kɔrɔta gɛlɛya la guerre la anw sera k'o kɛ jamana wɛrɛ la foyi tɛ se k'an bali k'a kɛ an ka jamana in na foyi tɛ se k'an bali wari min bɛ na au lieu que désormais a ka kɛ consommation ni Ala sɔnn'a ma an ye sexuel ka élément min ye ni Ala sɔnn'a ma wari min ba bɛ yɛlɛmɛ ka kɛ sababu ye min bɛ jamana yɛrɛ yiriwa. Nin kɛnɛ in ne nisɔndiyara kojugu parce que anw bɛ tunga la ne ye nin commission min farala ɲɔgɔn kan sisan vraiment i b'a dɔn k'a fɔ nin organiselen don ɲɛtaga a sababu boli la ni bɛɛ y'u dɛmɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan vraiment ɲɛtaga nin bɛ kɛ a pas fɔlɔ ye inchallah nin kan ka dɛmɛ kojugu n y'a f'i ye cogoya min na chinois président y'a ɲɛfɔ cogo min chinois ye nin modèle de kɛ japonais ye nin modèle de kɛ coréen ye modèle de kɛ bon a yɛrɛ ka kuma la u ye études u ye kalanw caman kɛ u taara village caman na ka expérience ni fɛnw ta vraiment nin kan ka encourager. Très bien. Donc voilà, nous qui sommes vétérans followés, on peut dire qu'il y a un vétéran flanant lancé. Je crois qu'on va essayer de commenter ça brièvement. Oui. Alors, mais Monsieur Ba, avec la mise en place de cette commission, je crois que Amsiga Diga Kafoko, Dana Sabati, Malien Minousigli Midimana, Kokankring, la chiffre Nakao. Tout à fait. Là, on est Joro Kabokoso. Absolument. Effectivement, il y a fait tout comme moi je pense que la commission Sigra, Amsiga qui a fait une maille. Bon, surtout. Chiffre Nakao, Mbalmaki Avachoum Abdoulaye, Jamana Katania be reposé au Liga. Oui, tiens. Nere Mimbakuma, Malion Kachif la tombe français, nous tombons. Donc, le Conseil national de la gymnastie, on a fait boula, Katafania moment. Donc, il y a des gens qui ont été parce que pourquoi en même temps, il y a des coiffés. Kaduna isu mais ni tara nyine ke ala ga sege di soro la fo ikase kana na isu abena so chugo mina be sécurité la chugo mina aka se ka do adoro la bon en que tu es mi parce que war chama mina mo chama kana fulu kasarala de ba soro be soro ko waru blakana waru be dum ba soro ate do fena mi be fen wala la do donc ate do fena be ba maile ma ko do be soro la mais wari fen na be na do abe dundi abe destiné à la consommation mais étant donné que anga la nyuno mi aka do fena il peut vraiment être productif mi be se ka nafa wala la do ka baraw créer pour que chiffre la kaw be se ka bara soro chugumna ni jamana en jati mi be ni to do chômage ta chiffre la kaw de ka chala des jeunes diplômés sans emploi ba de libi d'accord ko fe jamana no fenena malien be boni jamana mo ko be ni ali français ta be afrique centrale ta
le Côte d'Ivoire ne va pas même au million boy ou au million il va sera 80-90% des chiffres surtout français et créeriana donc moi je pense que une commission seguira à Canada commission seguira droma parce que la bala minka ma ukase ka ke et puis ukase ka civil fene kala ka jatimino kala ni bara bulun bulu daro bara min ko est-ce que bara ka kewa est-ce que chiffre na kam no kofe jeunesse ni sigaro be no kofe jana mano mo o be na flo min blakana est-ce que na flo be do rawla wa c'est ça est-ce que bara min na buluda est-ce que bara min na ka sababu ye chiffre na ka be bo chômage o be bara so wa parce que chaman tara chaman fene bien donc il faut que on faire fene ke ni warna na pour que nous fene bien angulu di ko kana bo be kana bo parce que kofe la piège do mo chaman beta me minum be wure ba cheundo parce que ni tara be bloqué bon ni tara ite se ka seginte bulangulu fini fendo kana bon na manya na folo bena minum be ru fene ko jija kan na folo glan a glan to mana pour que jamana be se ka lafia wure be se ka lafia am no fene be kofe am fene be se ka lafia no fene ka chaman fene be abulu ka sota ka telia parce que ni ya yi fendo ke avec bonya be ka warakata avec un nombre voilà avec era ni be kofe be se ka yera to motiver mena kan se ndala pour ka to be yiriwa donc no kera avec baraw créer chama me se ka do barala donc ma fait un message fena do fena fili a fait en même temps donc on essaie de envoyer en chifina ka en chama be kofe jamana na no me se ya fonye mo mi mesimbe akuma kosobe parce que ni public be nyoyi ni malen chifina ka dem sun chama be nyoyi amba bara de numero be ni fena be ka chama décourager même en a forum là ani forum de recommandation fa fin chama bora ko ni ya iba fo angana investi kaka soranga jamana sebe mbambulo folo très bien chama yo message ou fene forme mbo chama soro donc c'est le lieu quand les messages véhiculés pour que cadre ministère commission kain mais on a fait que on a chifina dem sonu no sigaro be ko fe jamana ma ko fena kala kala no be se ka représenter à commission kono par pays et en même temps ka faire que pour que ko seben ko min ko fe ko se kanya ta ka se gibe no ko ubulu to si jamana ni pas faire chugumina parce que wodi gumba de anka mais je pense que comment qu'on a la mena à développer doni pour que femme be sera ni ala so faut que la commission je crois que mo retournement est sur la kono il faut qu'on a fondé là non que barakila u fugata si ya foto bumna mami fana sigiro be jamana ko kon ni ala sonama fana be tonota so na ka sika baraka akan chugumina alors monsieur Traoré je crois que ay jami fana la jesisa est-ce que na yika foku malien di hakemi be jamana ko kan bi ka foku fendo sigira 5 ans ni obena ke sawawi ka jatimine ke wari mi mena mimba to ka abla garantie kono parce que banque de bena daele ani assurance de be non mimba to ni wari blala kana abina doni dafe manda il fana sangle ne karfala ula na nyana abe renouveler donc e ka hakila jume alors il va donner koyi ou ni projet abe sena mena kuma kun fora me ka waliya o de kun mena sira la kosebe u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ni ye diaspora malien ta malien bɛ tunga la kɔkan u bɛ wari min ci kana faso la n'i y'a fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ ka fɔ la a ka ca l'aide publique au développement ye mais en réalité wari a bɛ taa yɔrɔ jumɛn a bɛ kɛ cogo di a bɛ lasago cogo di an kɔni b'a fɔ an b'a ye a cira mais a nɔ bɛ min c'est ça an b'a ye an bɛ réalisation dɔw ye mais en réalité si on essaie de faire une étude comparative an tɛ foyi ye ko mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ la parce que i b'a kalama wari min fana bɛ ci fana a tɛ n'a fɔ de façon officielle a dogolen de ka ca ni a min bɛ bɔ kɛnɛ kan quoi donc hukumu kɔnɔna la a fɔra bɛɛ b'a dɔn kalanw ni laɲiniw y'a yira k'a fɔ ko kɔkanmɔgɔw k'u bɛ wari min ci k'a ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ o kan donc o wagati dɔ kɛra u ye mun fɛlɛ jumɛn bila en place o de y'a ye ko ka banque dɔ créer banque d'investissement donc wari minnu fɛn fɛn bɔ k'a bɛɛ bila banque dɔ la sisan an k'a dɔn min kɛra ani min kan ka kɛ cogo min na ou bien wari u kan ka taa sira min fɛ a b'an permettre a kɛra projet denninw ye o a kɛra projet baw ye o olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na à travers la banque donc o de tun fɔra an kun b'o hakilina yɛrɛ de la kan kosɛbɛ mais an bɛ waati min na bi an bɛ san min na ko bi an nana bɔ a kalama u ye i n'a fɔ forum na
il y a banking création, il y a les fonds d'investissement. Au lieu de banque 600, on va que fonds en place. Ni chambre de commerce ni je pense qu'il y a mais au cours de fonds d'investissement. Fonds d'investissement, à bien différence de bateau nous contient. Ani différence bateau nous contient. Ni ko ba fo bonanga yere la différence yi mi dron et ka abena fo ibna kasabi ibna fara nyoko ka deme ke na mais tandis que banita la et abena mara bangiro c'est la différence mais il y a ta wari yere ni kasabi fait différence ba tout union quoi souvent fana niveau qui be fonds blanc place ani be bancarisation que banque la ni do ba la principe do ba la ibe temo lu fait peut-être nous ba mais ni ba fonds calme au contrôle compte fin bateau la principe do be le bateau là on ta hakila ni ambora bancarisation na kana fond na maseka do il y a pas beaucoup de restriction bateau là mais ko ça le nyafo mec la gasika kan ko nyana mambadi parce que ibado a fola mi on mi meto ma fait on est kana fara nyoko kan on est kana ke misali on est kana organiser kan fait non ke kaira mogola ni o ba fara to mina ni diaspora turki la ka ou diaspora éthiopienne la ou joro badi ka bon ou ka jamana ka yirwala ou ya ke to ko di ou ye banki ou fond de blanc place ko jamana yirwana donc abena fond fana bo siranika ambe manke ni kuma labana ale be États-Unis au fois ay misalita shinka ay misalita Japon comment ils se sont parvenus à faire am se ka famille retard là mais ante c'est ça. Donc si on arrive maintenant à mettre en place un fonds ou une structure comme ça qui arrive à contrôler investissement de di diaspora ka soro de di c'est qu'on permettre ba ya photo maintenant ali minu ku meka hésiter à vous nous permettre si ça ka danata ka barakene dana fana ni ajete na diaspora diaspora ka investissement ou diaspora ka soro diaspora tena fo malien diaspora fana diaspora étranger fana be nationalité ou million tekli mettre signa ga c'est que partenaire bado bado fana psega babolo mais basuru wite mali mais nous ya ye bien le domina go bi jamana ko ye kuma de suna ga soro be yoro ga jamana malam be ga investir Côte d'Ivoire ka soro malam be ga investir États-Unis donc maintenant nous ya ye ko tabolo la en organiser le no ko kan na fa no ga soro bala ko takira no kirelo no confiance be no sécurité be no mais c'est ga wari donna be c'est ka bayi le meka keni donc au prévu no ka non donc on dit mo ba je ko se be si on arrive photo ko ni sangere duruma na ko kera ka ni ka dania do ka baraga ka ke to la do be fara soro ka do be fara wal ka wa do be fara dania fana ka wa o de be ke sawo fana ka jamana la tanye. D'accord, merci. Alors André c'est Mrofu ou kan yakina parce que c'est je crois que l'élection voilà c'est ça à Nyamakwa à Sigra Tuguni oui Manju Semparaye à l'Edeka Hakilani Fanaye amba Amedo ke alaka ani Saba Behalibi. Alors maître je crois que on est en train de voir comment là le Mali peut bénéficier de sa diaspora, c'est d'où la création aussi de cette commission. Est-ce que de façon peut-être juridique, parce que ah oui, avocat oui, une commission ici 5 ans, il y a la FCK fort dans l'avenir. Est-ce que MCK dit que Mali FCK Torabawa? Est-ce que Gelaoud même c'est sur la coffre ou est-ce que critère de Bekaje est régulier? Bon, nous projet Mando. Parce que comme M. Ba a mis ce travail à fond, diaspora, importance de diaspora là, surtout maintenant, parce que Mania Chamabora et Mania bon. Aujourd'hui, Natara Europe ou bien Natara Afrique centrale, Mania depuis des années. Donc, Chama et Warisson. C'est ça. Mais comme M. travail à fond, ou bien investissement de Côte d'Ivoire, ou bien investissement d'Afrique centrale, mais fin de là, généralement, ni Iboire, il y a des il va se dissoudre pour en profiter. Mais ou si les Côte d'Ivoire ou Congo. Mais on est en situation là. On est en situation là parce que investissement est fait, il y a un investissement
business de l'eau. C'est ça. Voilà, les businessmen, on a profit d'ingénie. Nata, c'est-à-dire que quand vous investi, quand vous sort. Maintenant, pour l'investissement, il faut la sécurité. Parce que moi, tu sais qu'un investissement il y aura de là où il n'y a pas la sécurité, où il n'y a pas de loi, de garantie pour que un investissement protégé. Nous projet à Baya, comme nous se travaillons fort, qu'on en retard là, qu'on en Israël manquant. Et moi je trouve que l'Israël a caillé parce que avec la mise en place de cette commission là, on est malien incité, malien nous le fait, malien nous sera qu'un affaire soit fait pour que vous cassez qu'un investissement qui est là en toute sécurité, avec des garanties pour que Mali a développé. Voilà. Et je pense que vraiment c'est une initiative qu'il faut saluer. Et moi personnellement, les commissions signées à Djarani, parce que nous les cahiers, nous le coffre à Kachani 40 ans, mais cahiers Koubi, Mali kono ou bien qu'à Akliso qu'à Adon que Mali nous coffre qu'on faisait placer bien Mali Jola parce que Mali pour le Mali jo nous nous Mali kono ou le barala de Wiché mais nous nous Mali coffre fene ou nous faisait baisser kana demeke ou nous faisait placer bien Mali Jola voilà parce que pour la Doudjo na flo de Doudjo Wiché ya mais Mali nous coffre na flo de Dogolo Mali nous coffre fene compétence là parce que du coup il faut être une compétence voilà parce que quand on parle de développement fene il faut avoir des compétences compétences à bien malade mais compétences tellement bas fene quoi faire il faut innover voilà aux compétences fene une compétence même là nous baraque il y a mais ça ka garantie de nous nous nana mala ko garantie bien ko investissement sécurisé ou bien ko compétence ko bisa ko compétence ka bla mali ka service là ou nous maintenant donc vraiment moi je salue cette initiative et d'ailleurs je tiens à préciser que j'ai été membre de la commission de rédaction de la Constitution du Mali en 2023 au cours des débats en tant que représentant de la diaspora avec Madame Mariam Salikane Koulibaly. Nous avons défendu l'idée selon laquelle la diaspora malienne doit être représentée dans toutes les institutions de la République. Et nous avons quand même pu obtenir gain de cause puisque dans la nouvelle constitution, aujourd'hui, les Maliens de la diaspora sont représentés au niveau du Parlement, au niveau du Sénat, au niveau du Conseil économique et social, on a déjà une place là-bas. Donc vraiment, moi je suis content parce que nous projet, ça vient compléter en fait ce qu'il y a dans la Constitution. Exactement. Donc de plus en plus, Améga Placidi, Maliens de la diaspora. Et je pense que c'est très important. Et je salue aussi l'organisation du Forum international de la diaspora. Je pense que c'est une très bonne idée. C'est une très très bonne idée. Mais je souhaiterais que le ministère vraiment veille à ce que l'ensemble de la diaspora malienne du monde soit associé. Voilà. Cette année, bon, en de Francie, il faut savoir que bon, il y a des problèmes de vol entre la France et le Mali. Actuellement. Voilà. Normalement, en Tchama de Kouana. Mais malheureusement, à cause du contexte, mais vraiment, on salue les autorités maliennes de cette prise de conscience que la diaspora a vraiment un rôle primordial à jouer dans le développement futur du Mali. Très bien, merci. Donc, je rappelle qu'également, ce que vous venez de dire, la représentativité de la diaspora est perceptible aujourd'hui dans les institutions ici au Mali, puisque quand on essaie de voir aujourd'hui les CNT, vous êtes vraiment bien représentés là-bas aussi, et idem aussi pour les autres structures. Donc, on peut vraiment féliciter la transition pour cette parité. Alors, tout de suite, en photogomina, en des commissions, Koukmamina, Mami, Rekra, Anyamai,
pour 1 an. Je crois que monsieur Sexal, et donc l'ancien ministre également, et c'est son enfant aussi, donc donc Sexal en la main, on avait intervenu qu'on en a eu mis sur le café, garantie m'a dit, et puis commission m'a baraque sera ministre en temps, en gros la guerre. La chambre de commerce a décidé que la commission de blessé, la commission de diaspora, il y a déterminé qu'il faut tout le monde qui veut voir chaman de black na kaboko kangana malla na wari ya déterminé à bébé duni à te faire barani na manqué donc on m'a fait coup de mettre la proposition que sera irula on va essayer à la barachumna pour qu'on n'a pas qu'à se suma donc la commission irait n'a pas eu de chambre de commerce a blessé pour que se ka jamana ni mo deme malika développer chumna parce que il y a déterminé jamana chaman développer en chugo de la Singapour ou Chine à Karayoro et ta sur développement d'amener à la base quand il est sans fait on va faire qu'on expérimenter là son avant de même pour chambre de commerce des commissions blessées na chambre de commerce de commission financée à l'activité une chambre de commerce à financer chambre de commerce et commission de blessées na donc commission nyamaine donc commission na barade de nous anga tamado me war mun do ko fe da ci kana anga jamana kono awari abse to kan naka do fena femme se ka nani ngiri wasira ambodula wala sa dem sunu meta do masran mo ka se ka fusi la no commission yere chambre de commerce tari nyame commission de la sena c'est parce que chambre de commerce ka bara président mandu c'est bara mandat qu'on a là donc afa avena bolo bara do bla en place o bolo bara qu'on a là anga commission bola donc commission de chambre de commerce réparé donc am chambre de commerce ka bara la bara mena boli muga comme nana ira nga ne folu wasisa ka fo ami commission sous commission nani blasinga o nani mu blasinga olu benu ka bara donc commission sous commission folo ka bara juma no cartographie modèle cartographie juma kala je yoro ni tamba ka bun ko sobe yoro ni na fa so da juma ne go yoro ko mala kasika on na fa so da mu labo o mala labo sisa olu bi se turo di ka bayelema fam même se ka bayelema olu la o yoro ni na o sous commission folo ka bara sous commission flana o ka bara juma na na ka fo ko na fa tro da be ni yoro la et que abseka bara abseka kala ni sira fe so abseka so la ni sira fe donc olu ka bara be ke sisa kasika o soro ni kasika o ke gafe ni même se abseka di abseka ke ni abseka ke ni misali la na fra ko sene abseka ke ni wala jibe maintenant abula je ok sene be jibe mais nous abseka sene ni a sene la abseka yele mo chogodi yesigi kan do wore fe ni diaspora ka investissement sera fait en fait au sous commission flana la bare sous commission savana ni banki ani assurance donc o ka bara juma ngari bi se ga ni soroda mun do la no dona o soroda mi se ga la wali atu di ka bara to no fene dona donc banki sous savana donc aller solution ni ka fera ni frem ne ga sababu war bi se ga soro diaspora refe donc ka se ga dum ka o bara ina wali atu amna donc nani na no ala bain donc o ka bara me ni bara bekera ka se ga ake jema ka se ga no communication ani ka visibilité di ama maintenant sous commission ça va tomber avec ka o to ngona to na be forma pour synchronisation. Voilà, à l'instant, donc nous qui chaque sali commission comme sigra estisum konnana ninga to ka jatimina ke malien de muslim jamana ko kan na fulo kasabi minganga bla ka fondo bla 5 ans mimba to ni banki ubise ka je ka barake to gumina ale de kera o nyama e sankili na sona mamina re woli kana plateau comme mimba to aksika adad wala ka chaman fo ala a chugumina. Donc je crois que on va faire encore le tour de table. Monsieur Ba, oui. Il a touché un sujet qui est très important à Koukou Dougmasira. Commission Insigira, Mimatoka, au Fana Djatimine. Parce qu'il y a juste quelques jours, migrants Tchamantura, migrants Badjouli, Mintana Korodi sans fait. Alors, Mimbato, c'est vrai, ma site Sega Bali, Kafoko, Iteta, Nafoulini, Nakake Sira, Nimanka. Voilà, Sira Djelenka. Alors, Eka Akina Djume, c'est vrai, on n'a pas banque Halibi, Amani Halibi, Dode Faraoka. Alors, il s'est qu'à Moudifo Halibi, Mimato, diaspora, ni, oui, on nous s'est glémé Djamana Koka. Djamana Bisseka a vraiment Djigida Oka Halibi. Tout à fait. Merci. On a interview la main, on a Effectivement, il est mis fort.
duguma sira in a kasara ka bon parce que anw minnu sifinnakaw ye an minnu yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛn bɛ yen ma an fɛnɛ ka jɔyɔrɔ ka bon a ko la kosɛbɛ surtout plus précisément n'an yɛrɛ ne bɛ se k'a fɔ je pense qu'an bɛ se k'an ka contribution apporter a la sira jumɛn kan parce que n yɛrɛ ye association ɲɛmaa ye n'o n b'a fɔ ma solidarité humaine an ka baara ɲɛsin bɛ maliyɛn minnu bɛ étranger fɛn fɛn bɛ faransi mais plus précisément maliyɛnw minnu bɛ yen k'u dɛmɛ sɛbɛnkow la k'u bilasira u kan ka taa sira minnu fɛ n'u donna faransi kɔnɔna la mais n'i y'o fɔ dɔrɔn i bɛ se minnu n'i y'o jateminɛ anw bɛ mɔgɔ min reçoit ye 80-90% bɛɛ bɛna duguma sira fɛ bon duguma sira in mun de b'u bila duguma sira tagali la parce que baara de tɛ yan Mali la n'i y'a jateminɛ yanni i k'a lajɛ karisa bɔra mun na a taara mun na mun de y'a bila ka taa i bɛ cause de ɲini cause in ye baara ko de don sɔrɔ tɛ yen ni baara tɛ yen caman bɛ bɔ de k'u bɛ taa ɲɛɲini ka don donc maintenant mun de b'o empêcher sisan an kan ka fɛɛrɛw de bila en place comme maître da sera ma forum international diaspora min kɛra o ye diaspora maliyɛn caman wele an nana hakili jagabɔw kɛ k'a yira mun de bɛ se ka kɛ ka bila sen kan pour que maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ u bɛ se ka na baara kɛ Mali la o ye ka yiriw caya voilà ka baaraw yiriwa ka na ni hakilina ye a y'a fɔ diaspora tɛ dɔrɔn ko parce que an bɛ wari ci ka na compétence camanba de bɛ yen parce que n'i taara i b'a sɔrɔ différence min b'an ni tubabula jamana ninnu cɛ olu bɛ denmisɛnninw préparer de k'u bila baara la i b'a sɔrɔ n'i taara i kɛra sugu o sugu école ka ca école warakatalen don i b'a sɔrɔ u bɛ métier caman bɛ yen u b'an ka denmisɛnninw bila o sira de fɛ u bɛ kalan kɛ donc o kalan bɛ déboucher directement baara de la i bɛ tila dɔrɔn sɛbɛn bɛ d'i ma i bɛ baara kɛ donc o compétence minnu bɛ yen par exemple ni an sera ka fɛɛrɛ dɔ kɛ olu ka segin genre ni a ye min fɔ ni commission min bilara c'est à dire k'u ka nali k'a garantie k'a sécuriser olu bɛ se ka na u ka compétence min b'u la savoir faire min b'u la u bɛ n'o expérimenter Mali la. Donc il faut mettre un accent sur la formation professionnelle. Tout à fait, surtout la formation, c'est hyper important. Donc au retour d'expérience, il va sur le caman bɛ yen u bɛ carrelage kɛ karoda ninnu u forlen don la kosɛbɛ faransi yɔrɔ k'u jamanaw la dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ soudeur don dɔw bɛ yen c'est des techniciens u bɛ maintenance kɛ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ bolola baarakɛ wɛrɛw kɛ minnu bɛ staffu da a qualité ka ca i b'a sɔrɔ a bɛɛ n'i ye structure fɛn fɛn ta i b'a sɔrɔ maliyɛn b'a bɛɛ kɔnɔ donc maintenant n'olu encourager maintenant u kana investir u bɛ se ka na création d'entreprise kɛ cogo di même au niveau de l'API Mali non c'est agence pour la promotion d'investissement je pense o la hali n'u bɛ se ka guichet kɛ yen pour les Maliens établis à l'extérieur la diaspora ni minnu b'a fɛ ka na caman bɛ yen bi alhamdulillah an y'a ye caman bɛ ka na u ka start-up créer caman nana entreprise créer an yɛrɛ bɛ en expérimentation an nana créer a création kɛ kun ye mun ye c'est-à-dire an balima n'an jeune frère minnu bɛ yan an ka se ka emploi créer au Mali donc emploi créera pour que duguma taali min bɛ yen o bɛ se ka jɔ caman bɛ se ka b'o la caman bɛ se ka b'o la parce que ni baara créera recrutement kɛra jɛn caman ye baara sɔrɔ mɔgɔ si tɛ nege kɔfɛla la parce que an bɛ kɔfɛla la an b'a dɔn an bɛ yen cogo min na a man di mais ni suguya wɛrɛ tɛ yen ni yen ta de bɛ se ka nɔgɔya i bɛ bɔ o de bɛ caman bila bɔli la moi je pense qu'on doit encourager cela c'est-à-dire qu'à plus d'aller vraiment vers la création d'emplois et d'entreprises et puis inciter comme mettre la photo la diaspora inciter qu'on a investi mais k'u bila en confiance aina ni bɛ kɛ aw ka fɛn bɛ to en sécurité hali n'aw bɛ wari min bɔ kun ka don a la après a b'a tɔnɔmɔ bɔ et puis an bɛ se ka kɛ sababu ye comme kɔrɔkɛ y'a fɔ Abdoulaye y'a fɔ cogo min na mɔgɔ caman bɛ yen danaya kama i b'a sɔrɔ n de b'u dɔn ou bien u b'anw dɔn vraiment anw bɛ se k'u fana motiver a ye na investir an ka jamana la n'olu fana nana investir ka entreprise baw créer a tɔnɔ bɛ to yan nɔ de tɔnɔ bɛ to yan et puis anw ka sifinnakaw n'o jeunesse ye olu de bɛ se ka baara sɔrɔ donc n'o baara créera tout cela la u bɛ dɔ bɔ duguma taali la chômage fana na bon de l'autre côté duguma taali anw fana minnu ye association ye anw minnu ye sifinnakaw ye ni ala sɔnna anw fana bɛ an jɛniyɔrɔ fi pour que ka campagne de sensibilisation baw kɛ ka an denmisɛnnin tɔɲɔgɔnw an jeunesse tɔɲɔgɔnw sifinnakaw u lafaamuya inconvénient min bɛ duguma tagali la très bien donc o campagne de sensibilisation ba kɛ pour que dɔ bɛ se ka b'o la n'an ka accent kɛ baara ko in na faso kɔnɔna la o de c'est le plus important. Inch'Allah ni ala sɔnna ma an bɛ tila ka kuma d'i ma parce que là on sait qu'actuellement tout à fait il y a la situation géopolitique absolument entre nos deux pays aujourd'hui donc an b'a lajɛ ka dɔɔnin f'u la kɔfɛ yala ni a kɔlɔlɔ bɛ an ka maliyɛnden minnu bɛ Faransi jamana kan alors parce que n'a ye k'a fɔ ni jamana kɔfɛla i bɛ k'a fɔ maliyɛnden bɛ domaine caman na quand on prend aujourd'hui le journalisme
alors et les cartons wobi il est français jamana kan alhamdulillah il va ka fo dominer wara fana bi non mo wara fana be ka barake o konnana donc je crois que malien ka fo mo dum c'est la journaliste ke bi ni makala donc c'est ka fo alhamdulillah ananga kalambe c'est vrai k'a fɔ ko baara ti yan mais an fana bɛ ka taa n'a ye jamana kɔ kan ka taa expérimenter ka tila ka segin ka na min b'a to malidenw bɛ se ka a tɔnɔ o cogo je crois que ambition wɛrɛw fana bɛ e la i taara faransi jamana kan yan journalisme peut-être i ye danfara dɔ ye u ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛnden bɛ se ka ni e nana e jeune frère minnu bɛ yan nɔ comment est-ce que i bɛ se ka mun de f'u ye walasa u k'u wasa don baara in na k'a fɔ baara in nafa ka bon kosɛbɛ. L'investissement le plus sûr, c'est l'investissement humain. C'est-à-dire, il va faire un travail qui est cool. Il va faire un droit de m'aider. Il y a un enfant en bas ou dépend fitini ou un tega minagata n'ayant au col la tocomina. Parce que va de cinéma, on n'a pas baissé en débat. Quand l'enfant a eu ori quoi, anye kalando kiano, nous y connaissons kalani. Mais après, un sigi ka miri diebe to mina wa photo na diebe na fo un village avec na fo du kelen no un village planétaire, un village connecté. Donc ni dans kelenga donima abseka ke ite donima soro mais ni wala ga ta nyeni ka ouverture ke ni mogore no nche ibseka doni chama soro o homu ko la ni kala fana ibseka na ika jamana deme a barala an bɔra ni o hakilina de Mali la ka taa Faransi an ye kunnafoni dɔɔni dɔ sɔrɔ an nɔ dɔɔni dɔ tun b'an na mais an y'an sigi ka miiri o tɛ bɔli kɛ sisan an bɛ mun kɛ an bɛ taa kɔ kan an bɛ taa Faransi an bɛ taa dɔɔni kalan k'a ye fana a bɛ kɛ cogo min na sini ma n'Ala ye fanga d'an ma fana an bɛ segin ka na yan nɔ an bɛ n'o dɔɔni appuyer mɔgɔ o bɛ taa tunga la la majorité n bɛ se k'a fɔ 90% a bɛɛ hakilina ye nin ye hali i kɛra commerçant ye o i kɛra taara kalan fɛ o n'i taara sɔrɔ min kɛ n b'a dɔn n bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ sɔnni ka don i b'a dɔn an bɛ tubabu ka yɔrɔ ka d'an ye n'an y'a ye mɔgɔ caman bɛ yen n'u ye tubabu ka yɔrɔ kɔntalen don mais i ka hakɛ to ne ta tɛ kɔntan ye ne ta bɛ i n'a fɔ ɲɛngoya quoi ka da kun jumɛn kan ne bɛ sigi ka miiri ninnu filɛ u bɛ métro ka métro ka ɲi siraw ka ɲi ne bɛ sigi ka miiri ne bɛna fɛɛrɛ jumɛn kɛ don dɔ la ka nin fana kɛ Mali la ne bɛ miiri ten tɔ de ne tɛ miiri ko n bɛ taa turufɛli la ka taa photo ta non olu tɛ cɛɲɛ tɛ ne hakilina ye ne b'a ye an bɛ ko kan olu bɛ lafiya min na dɛ ne ka jamanadenw ne bɔra ka miiri to so ne bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ olu fana bɛ ka lafiya parce que dɔw bɛ taa o complexé o tɛ ne hakilina ye donc o hukumu de kɔnɔna la fana an ye kalan ninnu kɛ kunnafoni ni kalan kɛ an ye dɔnniw caman sɔrɔ a la an bɛ don min na ko bi hali forum kɔnɔna la ne ye projet dɔ présenter Mali Media Connecting donc projet hakilina kun ye min sisan kana mɔgɔw yɛrɛ former kunnafoni di taabolo la en même temps tila kunnafoni di fana so da yɛlɛ an bɛ don min na ko bi kunnafoni di kɛra ko dɔ ye min y'a tiɲɛ n'an b'a wele ko fake news n'an b'a wele ko nkalonti kɛ information mensongère c'est-à-dire o donna ko mun kɔnɔna la donc bi an bɛ se ka kunnafoni dilaw k'u former cogo di n'u bɛ se ka kunnafoni di a kɛcogo la en même temps i b'a kalama an bɛ don min na ko bi les narratifs fana kunnafoni di kumakan min bɛ fɔ a bɛ kɛ cogo di o nafa fana ka bon an bɛ se ka kunnafoni dilaw fana former o la cogo di i b'a dɔn ni tubabu olu ka kunnafoni di fɔtɔ olu ka narratif n'an ka narratif tɛ kelen narratif fana don n'i y'a jateminɛ o de ko la belebeleba yɛrɛ an b'a dɔn an y'a jateminɛ bi Mali État yɛrɛ wulila u ye an bɛ se ka fɔ AES État u ye téléso ni radio so créé u bɛ fɛn k'u ka kunnafoni di cogo k'a ta ba la k'a k'u yɛrɛ ta ye mɔgɔ si kana taa u yɛrɛ kungo fɔ tuguni u yɛrɛ k'u ka kunnafoni di a kɛcogo la donc an bɛɛ ka hakilina bɛ bila o ligne kelen de kɔnɔna hokumu kɔnɔna la foyi de tɛ kalan bɔ foyi tɛ dɔnni bɔ n'i taara ka taa kalan kɛ ko kan n'i ye dɔnni sɔrɔ a ka kan i ka segin so hakilina min b'i la ou bien dɔnni min sɔrɔ ka na partager i ni minnu fana bɔra donc o hokumu de kɔnɔna la an ye kalan kɛ hali sini an b'o sira de kan journalisme y'a fɔ cogo min na Faransi ta ni Mali ta kelen tɛ bien vrai que ne yɛrɛ chance dɔnni sɔrɔ n bɛ se ka fɔ dɔnni n ye san 4 ɲɔgɔnna kɛ conseil d'administration des Reporters sans frontières la donc Ala ye faamuyali dɔw di an ma donc a ka kan fana an ka na an k'o faamuyali ninnu partager o dɔnniya ninnu an dɔgɔninw an denw
an bɛ se ka Mali yɛrɛ latanya parce que i y'a fɔ cogo min na Mali ko la Mori bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don nin bɛ nin social la ale bɛ se ka nin kɛ ale mɔgɔ min bɛ maaw sɔrɔnali don avocat ale bɛ se k'o kɛ ne ye kunnafoni di la donc sisan n'anw bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan an bɛɛ k'an jɔ an jɔyɔrɔ la dɔnniya min b'a la an k'a partager ni Maliens ɲɔgɔn cɛ an ka mɔgɔw dɛmɛ la a ka ca Ala fɛ sini a bɛ ka fɔ Mali min ma mɔgɔw bɛ ka Mali min lajɛ tantôt a bɛna kɛ Maliba ye an b'a dɔn Maliba de don mais dɔ bɛna fara a yanga kan tuguni quoi. Très bien, super. Alors maître, je crois que bɛɛ bɛ k'a ka domaine ɲɛfɔ je crois que a y'a fɔ bamanankan na cogo min na i avocat de ye nka yanni ka kɛ avocat ye i ko k'i tun bɛ école karamɔgɔya kɛ alors bi bi in na i bɛ Faransi i bɔra k'a fɔ sisan i ka kuma kɔnɔ a bɛ san 40 ɲɔgɔn na bɔ alors o san 40 kɔnɔna na e yɛrɛ ka lakɔlɔsili bolila mun ni mun de kan Mali ɲɛtaga kunda bi bi in na. Bon, Monsieur Ba est une fois, bon, Monsieur Ba a formation professionnelle. Bon, c'est vrai qu'il n'a pas scolarité comme là, mais c'est que là, formation professionnelle. On a accent que formation professionnelle. Alors que Francis, formation professionnelle, AB, au débarré. C'est-à-dire que M. Ba a expliqué son économie malienne ou dit, ou te mena dit fait, car c'est Francis, ou le baraque, ou vous formez. Dans le carrelage, dans la boulangerie, dans la mécanique. C'est-à-dire que Mala, le minier, c'est-à-dire que l'université, souvent Malien, que nous les Kalana, nous les Bakis, qui nous avons économie, nous avons droit. Souvent c'est économie, droit. Voilà. Quelques-uns la médecine. Mais l'économie et le droit a été développé. C'est-à-dire que nous devons économiser, devons juriser. Qui va fabriquer le pain? C'est compliqué. Qui va réparer les voitures? Qui va construire la maison? Je pense qu'il faudrait que Mala on a réfléchi par rapport à l'organisation de l'école. Il faut mettre l'accent sur la formation professionnelle. Et c'est ça. Et quand on prend les manières de la diaspora, Francis, c'est que à Beta avocat, à Beta médecin, à Beta mais à Tchama formation professionnelle à Boula, on a des très bons ouvriers. Très très bons ouvriers. Par exemple, nous on a malin, souvent beaucoup de donc vous faites la boulangerie là, boulangerie le bourget, boulangerie Paris, bourget. C'est très difficile qu'à soit malin. Alors que Paris, on a des jeunes qui ont quitté le Mali, où les boulangers calanquais. Oui, toi, vous, baraque qu'ils ont fait. Oui, bourgeois technique sort. Je pense que nous refassons. En cas de pour que nous refassons maintenant. Voilà, quand même, compétence. Le boulanger, il y a des mécaniques, il y a des carrelages, il y a des soudures. Et construction, construction, non. Ici, aujourd'hui, au Mali, je vois qu'il y a des problèmes d'urbanisme, il y a des problèmes de construction, il y a des problèmes d'insalubrité. Aujourd'hui, Mali, Mali de diaspora, quand on parle d'investissement, c'est vrai que la commission en place, aller investissement sur la notion financière. Mais quand on parle de l'apport de la diaspora du point de vue de l'investissement, en la diaspora, l'investissement, il ne faut pas que la diaspora est seulement sous l'angle monétaire. Mais les avocats, bon, les enseignants chercheurs, j'ai enseigné le droit constitutionnel et le droit international à l'université Paris 10 Nanterre pendant plusieurs années. Donc moi, je n'ai pas vocation à venir investir de l'argent au Mali. Mais même si un investissement me dit mal là, nous école là. Nous partager avec les étudiants maliens ici. Mais méthode de voilà, nous partager avec les étudiants maliens ici. C'est pour vous dire que chambre de commerce, le business donc au lieu investissement est selon le monétaire. Il faut aussi que d'autres structures où il fallait casser qu'un investissement est sur d'autres angles, notamment l'angle des intellectuels, parce que en français on a une association aujourd'hui
Maliens beaucoup organisés en association professionnelle. Aujourd'hui, Francis, on a l'association des entrepreneurs, ABI. L'association des entrepreneurs au Bambolo Francis. On a aussi l'association des médecins maliens de France au FONABI. Donc là, à partir du mois de septembre, il y aura aussi l'association des avocats franco-maliens au FONABI. Super, donc la diaspora bien structurée. Voilà, la diaspora est en train de se structurer. Donc l'objectif de cette structuration, c'est pour prendre contact avec Bamako et pour pouvoir partager nos expériences. Donc nous devons une fois, nos boulots. Malika développement, diaspora placibé. Il faut que diaspora, il faut qu'on a placé diaspora et il faut que diaspora a placé DAFA. Mais problème tout le monde est sécurité des sécurité parce que nous on Barala Paris place nous babolo. Na faut qu'on a là, na ma garantie d'ama. Amuso ya baba kakana amuso ya voni tarai malai sécurité garantie la barre blanc il facteur de en de ça voilà donc il faut que on a assurance de dit vraiment que nous avons investissement ou bien nous avons compétencier que on va leur faciliter et pour que commission il faut que commission parce que il faut que commission la diaspora il faut qu'à méthodologie de travail d'adopter c'est-à-dire que il faut qu'à signer qu'à faire bon problème on peut faire manière comme investissement que là mais il faut que commission manière de conférer ou comment début le boucan vous avez ça quand même là ou qu'à bien fort avec à noter na dénoter na ça problème nous recensé nous là manière de ça dans investissement que là on sait à solutionner c'est important voilà à des solutionner on fait la commission voilà commission de communauté quand la diaspora que la barrage doit venir auprès de la diaspora pour exposer son plan d'action voilà son plan d'action et écouter la diaspora pourquoi la diaspora a peur de venir investir au Mali ça c'est très important aussi pour la commission de la barrage il faut aussi que la commission qu'a proposition pour inciter le législateur à prendre des lois incitatives pour que la diaspora me recasse comme un investissement. Je prends par exemple pour l'ouverture d'une société, il faut que le législateur malien puisse, concernant les moyens de la diaspora, faciliter la création d'une entreprise. Ça c'est très important. Aussi au niveau de la fiscalité aussi. Alors maître, je crois qu'il nous reste seulement 5 minutes et on va vous permettre également d'enchaîner avec vos mots de fin. Et après, je crois que c'est important. C'est votre première participation à l'émission. Alors, aux questions posées, on sait qu'avec la géopolitique, comment ça se passe aujourd'hui, la position de la diaspora à Paris? Bon, par rapport au problème géopolitique, en toute sincérité, le problème de géopolitique, ça ne concerne pas le peuple français et le peuple malien. Le peuple français et le peuple malien sont liés historiquement par l'histoire. C'est ça. Depuis que le problème B, on n'a pas entendu qu'un Malien s'est fait agresser en France pour des raisons géopolitiques. Et on n'a pas entendu non plus qu'au Mali ici, un Français a été agressé à cause des problèmes géopolitiques. Donc le problème géopolitique, c'est un problème qui concerne les deux États. Bon, pour ma part, moi, la seule chose que je peux dire, parce que moi, je suis malien, je suis aussi français, je suis franco-malien. Moi, mon souhait, c'est que les deux États, Mali et Francie, ou cassé Koubo Diroma, ou cassé Kanyoron Famou, Koubo Diroma, dans l'intérêt des deux États. Au des méga souhaits. Et je sais, c'est aussi le souhait de beaucoup de franco-maliens. Très bien. Faut les amis boulot. Mais fait car il faut qui remercie de m'avoir invité sur ton plateau. Je salue aussi votre chaîne et vraiment je trouve que c'est une très bonne émission et puis donner la parole à la diaspora sur votre chaîne, c'est aussi un investissement pour inciter la diaspora à revenir au Mali. Merci beaucoup. Merci. Alors, M. Traoré, je crois que avec M. Ba, je crois que à bébé résumé Malien ou Kassika Adon ou Malien
ka fɔ u jɔyɔrɔ fana ka bon jamana yiriwa la kosɛbɛ yala ni farankan b'e bolo ka a kɛ walima kuma min bolo k'a fara tɔw ta kan. Farankan min bɛ ne bolo o y'a ye ka acteur bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn n'i y'a daminɛ jamana marabaaw yɛrɛ la ministère mɔgɔ o mɔgɔ cɛsirilen don tungarankew ka ko la ni min t'a tɔgɔ ma min t'a tɔgɔ ma donc mɔgɔ o mɔgɔ cɛsirilen don tungarankew ka ko la pour que Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan nɔ i kɛra profession fɛn fɛn la fois dernière n ye turu dɔ kɛ zone agricole partagée là n'o ye l'union des ambassadeurs du Mali u ka terrain kan y'a ye m'olu fo yan nɔ u bɛ ka ko bɛɛ kɛ i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ minnu bɛ taa ji fɛ u bɛ se ka ji fɛ tagali bali cogo min na u bɛ ka projet créer u bɛ ka mɔgɔ denmisɛnw dege sɛnɛ la u bɛ k'u dege bagan mara ni bagan bɔ la a kalan sɛbɛlama yɛrɛ non ici yan nɔ donc n'i ye turu cɛ nɔ ye a ma mɛn yɛrɛ zone in filɛ Bagineda kɔfɛ donc vraiment an b'olu fo k'u waleɲuman dɔn jamana marabagaw fana à travers le ministre des Maliens établis à l'extérieur u kɔni hakilina na concernant le forum international de la diaspora u bɛ ka fɛn o fɛn kɛ pour que diaspora bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na pour que an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'i y'a ye u b'u tɛgɛ sama ma parce que u b'a dɔn nafa de b'an fana la donc an fana k'an cɛsiri an nafa ka se jamana ma cogo min na kuma labanna i tun ye kuma min fana fɔ n'o ye Mali ni Faransi ɲɔgɔn cɛ géopolitique la ka gɛlɛn an b'a dafa kɛnɛ mais i b'a dɔn ni an bɛ don min na ko bi jamanaden bɛɛ lajɛlen a kɛra Faransi a kɛra Malien Ala y'an kɛ hakilimaw ni hakili de b'an bɛɛ la c'est-à-dire les tensions politiques les tensions entre les deux États a bɛ se ka na waati bɛɛ la a bɛ se ka nɔgɔya waati dɔ la k'a bɛ se ka gɛlɛya waati dɔ la donc i b'a dɔn tellement conscience bana hakili bana an si man ta politique décision fɛ k'an bɛna ko ni ta ni dusu ye ma dɔn ne y'a fɔ Faransi b'a ka intérêt de défend Mali fana b'a ka intérêt de défend waati dɔ la a ka di waati dɔ la a man di mais o ma se ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn ma Faransiw bɛ na Mali la cogo min na Maliyɛnw fana bɛ taa Faransi ten an bɛ to n'o hakilina ye an yɛrɛ b'a kalama dɔɔni kalafili ka kan kɛ Faransi a tɛ na mɛ ni Faransi ɲɛma falila a bɛ se ka kɛ o ɲɛma kɔrɔ min bɛ na olu fɛ yen nɔ o ni an ka ɲɛma o bɛ se ka tɛgɛ di u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ou bien tension ba min bɛ yen nɔ o bɛ se ka dɔ bɔ a la mɛtiri y'a fɔ cogo min anw ka laɲini tɛ anw bɛ anw bɛ a cheval an sen kelen bɛ an fɛ an sen na donc anw ka laɲini ye min ye a bɛ n'a fɔ an fa n'an ba n'u filila ɲɔgɔn ma dɔrɔn man d'a ye an bɛ fɛ u ka diya de ka kɛ kelen ye laɲini ye min ye laɲini ye min ye an bɛ se ka na Mali dɛmɛ cogo min na an tɛ k'a fɔ an bɛ Faransi défend an kɔni an barajuru bɛ Mali la an ka laɲini an mana taa ɲini an bɛ se ka mana vraiment ka bɔ kuma la yan nɔ n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw ka téléspectateurs fo ka Serifula mɔgɔ fɛn bɛ Serifula lajɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Merci Traoré. Alors avec M. Ba, on est Djemukan Tassoumi et je crois que Fentiana fera 600. Tout à fait. Et il fait un petit gars du même fara et il tenir un tacan. Moi je pense que oui, Tchama fort, maintenant c'est le Beka. Mais nous on va faire un message de lancer avant qu'il n'abo Djemukan parce que c'est important. Qu'on dit surtout en Balmont, surtout Chifina Kamil sur le même Kofi Djamanama. Nous devons pas de Boukampi. Nous manasser Rakakanga quoi. Oui, document que problème yi. Nous ni naï. Surtout en Balma Chifina Kachama bi de gumbo kono. Utara kofe oui c'est bien soro. Mais passeport ko bu bloqué obtenir titre de séjour soro. Donc faut que anga jamana nyamo kala de ko hakil to aronna donc pour que en Balma min ba situation na. Ou kaka be se ka corriger chukomna. Parce que i jamana fait fait que mais ni ka jamana passeport ti bulu imakla. Donc oui blocage ba un message que kan flo là ou hakil to wora la kosobe. C'est ça. Et en plus ka téléso mo ko bela jele fou. Et ka Serifula be fo ka jamana nyamo fou ka nga ministère fou mani l'extérieur Moussa Gataer ananga au conseil président Bipsila le forum international de la diaspora ka organisation na ka ira recommandation min ka forum fenena ka se ka waliya parce que malla fama amena hakli jagabo ka bara chama ke mais va sur suivi tala pa chama amba former après waliya litala il va falloir ka fon ka waliya donc ani ka jamana nyamo fou ka kla ka ira situation min Mali de France ni Mali ka fenche amano sincèrement mais ni situation na comme bama ka fa chumna solution ne nyina be suma chumna c'est ça sinon bi malama no sigi me France bon tama la andi gune do doni ni a jati ne vol directité ni malien na wari musaka kacha escalque ibiga na fulu perdisra la suraka jamana wore do be jigu bi ka waru sezi adola iniga menantena begun kacha mais no be sacrifice do di akama fa chumna wakati kodu donc amba bla o minan kono et puis ka ira France population
ani Mali population minube, c'est-à-dire les Maliens qui sont en France, nous sincèrement ma délicat de une sur français car beaucoup parce qu'un Malien. Très bien. Amma yi barakerola amma yi rukono population ya femme. Donc moi je pense que malma ka photo ça va passer. C'est temporaire. Mais donc ni région fal nani hakil na woni femme. Donc situation est normalisée. On va faire comment kan là-bas faut libla jamana nyamo wi. Merci. Faut libla de l'invitation à une émission parce que une émission je ne sais hakil jari. Parce que fin jamana be fa be femme ka be kalanke. OK. Donc on dit encourager ça va téléphone numéro be fou. On be fou kan la la mo fou. Ka ko be batteru fene kan faut libla le ba la souma. Merci. Et puis au passage on est Sida Banene fou. Tout à fait. Je crois que voilà Timina Kadiko Sowe. Kuma ba woni ka ika kuma fana. Effectivement. Donc on va voir Kadijala. Merci. Merci. Donc cette émission touche pratiquement à sa fin. En Bela Djelen Foukafo, ce n'est pas que la diaspora malienne vivante en France. On peut élargir l'émission à d'autres pays si vous le souhaitez, il n'y a pas de problème. Donc Kafo Francisco Odronte émission Biseka Kefon Bela Djelen fait et en adèle nous Bela Djelen Fonaï ni ala sonama n'amu ba fait et Djumuka ni wana Fonaka ke abseka ulanga ne Djusraoula 63 0012 95 63 0012 95. Alors émission amba à Sonsoria Nabi Masabami Kumambilo Korona Folo Kuni Dabata Koba, président de l'association Solidarité Humaine en France et promoteur du cabinet Sabala Service. Merci beaucoup, monsieur Ba. Maître Mahamoud Doutsidibé, avocat au barreau de Paris, Bobigny, également ancien chercheur. Merci beaucoup. Et ma Sabana Ani Malabaoui Abdoulaye Traoré, journaliste, reporter d'Images à Reflet Diaspora TV en France. Merci à vous les trois. Merci également à vous, nos chers téléspectateurs qui nous suivent partout. Merci également à nos frères qui nous regardent du côté d'Abidjan. Merci également à vous qui nous rejoignez du côté des Cailles jusqu'à Taoudini, à Benitier, à Noubaradi, Djamoukan, avec Seguinka Bon Tenendou, Kadem, 11h la Katabla, midi, la Wolmatanga, Bololo sans fait, Chérifla officiel, YouTube, Facebook, Abad Djamoukan, Dafalin Soreno, à la Kahira Kemali.